An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 8 na utu kalo dɔ bi y'o tile 17 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye jɔminɛ kalo ye an b'a la k'a fɔ bi y'o tile 19 ye jate la san kalo fɔlɔ don hejira san 1444 san dɔ dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ octobre kalo tile 6 nata in o kan ka bɛn farabugu ale minɛnen san 2 ye farabugu bilama ko lafiyada dɔw b'a la ka n'a kɔnɔ nka o n'a tabali yɛlɛ kɔnɔ na farabugu kɔni ma labila fɔlɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min ye déplacé minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na i ka dɔn Moti marabolo kɔnɔ na bangasikaw fɛ yen maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kɔni ni kɛlɛ kɛra sɔrɔ ni k'olu wɔlɔwuli olu dɔw b'a la k'a yira k'a fɔ gɛlɛya kɔni b'olu kan bi bangasi kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min y'an ka jamana ye wulikajɔ bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ k'a yira k'a fɔ nɔgɔ n'o ye angɛrɛ ye ka se ka i ka dɔn k'a fɔ dɔ ta o la a dɔ sɔngɔ tilan jamana ni cikɛlaw cɛ o min bɛ senna kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen ko CMDT baarakɛla dɔw ja olu kun ye baara tɛ dɔ wɛrɛ ka se ka nɔgɔ kɔni k'a suɲɛ ka taa n'a ye nɔgɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'aw ma cikɛlaw kama ka se k'o kumaniya tɛgɛ dara maa saba ka olu la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balabakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na wulikajɔ minnu bɛ sen na bi kɛrɛnkɛrɛnnen na i ka dɔn k'a fɔ jamana lakanabaaw fɛ a yirala k'a fɔ min ye wulikajɔ ye k'o bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnen na i ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ye Molodo marabolo ye o yɔrɔw la yɔrɔ minnu tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni wulikajɔ tun kɛlen bɛ jadiwala tigilamaw fɛ ka se ka maaw dɛsɛ u ka lamɔw la ko an bɛ don min ko bi k'u ye fɛɛrɛ balalen kɔni kɛ jamana lakanabaaw b'o yɔrɔ la ka se ka wulikajɔ kɛ lakana u bɛ se ka sabati cogo min na kuma kolomɔrɔ cɛ dɔ bi baara minnu bɛ sen na ko n'a tora ten jamana in kɔni basigi min n'i y'a sɔrɔ ni wele bɛ ka bila u nɔfɛ k'i ka dɔn k'a dɔ bɛ dɔ la k'an kun bɛ sɔn ka da o kan an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na tuma caman maaw kɔni ka dɔn k'a fɔ u bɛ siran kɔni o minɛn kɔnɔ na k'a sɔrɔ kɛ kuran a yirala k'a fɔ yirimajɔ Sirasuba kɛrɛfɛ kuran poto dɔ i ka dɔn k'a fɔ a na kɛ i ka dɔn k'a fɔ kuran kɔni n'o ye filijuruba ye o kɔni tigɛlen bɛ ka na cuntɔliso dɔ kan maaw kɔni bɛ siran na sigidalama caman ka fɔ la u ye wele bila i ka dɔn k'a fɔ kuran baarakɛlaw ma e ka dɔn olu kuma na o waati nga u bɛ fɛn min fɔ nin ɲɔgɔn n'a kɛra dama u ka wulikajɔ kɛ ka se ka n'a kunbɛn k'a sababu kɛ a dɔ bɛ dɔ la i ka dɔn k'a fɔ a ka tigɛli ani kasara kɔni k'a bɛ na ni o ye n'i ye jateminɛ sugunikura yɔrɔ la k'i ka dɔn ko nin dɔ delile ka kɛ ka tigɛ ka cun ka se ka dɔw ni kɛnɛ karaba n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin ɲɔgɔn kɛra n'a fura d'a ma u bɛ fɛn min fɔ wulikajɔ ka kɛ joona ni ka n'a ko jateminɛ i ka dɔn a tigɛlen bɛ ka bɛn tɔliso yɛrɛ min kan n'u magara hali i ka dɔn k'a fɔ kuranjuru in na dama a bɛ tasumaba de sɛri n'a yɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen kɔni i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ siran minɛ kɔnɔ an bɛ fɛn min fɔ ne ni ɲɔgɔn ciw bilala u ka fɛɛrɛ kɛ joona joona ka na a baaraw ka n'a yakubaya n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la jasira min bɛ na maaw la i ka dɔn o jasira kɔni fura bɛ sɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ yarabiya la fɛn fɛn i ka dɔn k'a fɔ lamaw ye ka ɲɛsin jamana ɲɛtaa ma ala k'an bɛɛ lajɛlen bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min i ka dɔn k'a fɔ réfugiés kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɛra so i ka maa minnu wɔlɔwuli ka b'u ka yɔrɔw la bangasi marabolo kɔnɔ na n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya y'i sɔrɔ i ka yɔrɔ la o caman bɛ i ka dɔn olu bɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka marabolo a fanfankɔrɔ a den k'o de sɛgɛrɛ o réfugiés minnu bɛ yen u y'a yira k'a fɔ gɛlɛya kɔni tiɲɛ la ka k'o kɔni de bɛ olu la yɔrɔ caman na bi u bɛ fɛn min fɔ fɛɛrɛ balalen ka kɛ ka se ka wulikajɔ kɛ ni ka se k'olu boloma gɛn a maa dɔw b'u ka sira de gɛlɛya min b'u kan an ka dɔw lamɛn gɛlɛya min bɛ na o ye baloko gɛlɛya de bɛ na e nana ɲinan de den fila de bɛ n bolo u bɛ madarasa la kelen bɛ ekɔli la an kɔni ma kun bɛ foyi cogo an bɛ k'an débrouiller an yɛrɛ ye k'an ka balo ɲini an yɛrɛ ne bɛ na débrouiller nafɛn feere de la an mago bɛ balo la baloko gɛlɛya de b'an na ani kɛlɛ ko ka wuli kɔnɔ an kun bɛ ala tanu baloko dɛsɛ t'an na an ka denmisɛnninw bɛ kalan na fɛn bɛɛ bɛ normal la mais depuis nin ko in nana kɔni a kɛra jigitigɛ dan ye an kan denmisɛnninw bɛ kalan kɛ tuma dɔ la yɛrɛ a tɛ sɔrɔ ka sara fo ni mɛtiriw hinɛna an na ka kalo 2 kalo 3 to an ye an bɛ débrouiller ka finiw ni ɲɔgɔnw susu ka sɔrɔ k'u sara o kɔlɔlɔ de b'an kan kosɛbɛ mais bi bi na a degunba yɛrɛ balo ka sɔrɔ fɔlɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na
ndamangan o balakan o kɔngɔtɔ tulo bɛ kolongalangan na ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen ka fɛn min bɛ fɔ o ye ka dɔ ka fɔ dunga fa yɛrɛ la sabati bɔ min nɔfɛ ala ka sabati n'an bɔra ye farabukaw fɛ yen an balada k'a fɔ octobre kalo tile 6 nata in o y'a kɛlɛ ye k'i ka san 2 dafa farabugu minɛnen nga a minɛnen kana sa yɔrɔ minɛ ko bi kow bi cogo di ko wulikajɔw kɔni bɛ senna tiɲɛ don bi kɔni ni kununko tɛ kelen min mana kɛ o ka fɔ an bɛ don minɛ ko bi wulikajɔ kɔni bɛ senna jamana lakanabaw fɛ fo farabugu yɛrɛ kɔnɔ na sɛnɛw kɔni ma se ka taa kɛ yɔrɔ la nka dugu yɛrɛ kɔnɔ na maa minnu sera ka tigani minnu ni sɔni minnu sɛnɛ u ka dugu kɔnɔ na o kɔni sera ka kɛ nka ka bɔ dugu kɔ ka hali sisan u ma se ka kɛ ani jamana kun ye dɛmɛba d'u ma baloko la an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi ko nafɛnw kɔni i ka olu kɔni nɔgɔyara u kɔni de b'a fɛ ka gɛlɛya ye yaasa ka nin bɛɛ de pɛrɛtikɛ an ma farabukaw fɛ yen u ka donsoba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Abdulayi Kulubali la ale b'an bolo nɛgɛ ka Ablayi ko kow bi cogo di sécurité kɔnɔ alhamdulillah comme samiya yɛrɛ de bɛ sanji bɛ na quoi o kɔsɔn mouvement gɛlɛyalen bɛ dɔɔnin quoi baaraw ma se ka kɛ baara kɔni ma se ka kɛ koyi ni sira ma bɔ baara tɛ ka kɛ o gɛlɛya min tun bɛ fɔlɔ n'o tun ye k'a fɔ ko dumuniko olu kɔni gɛlɛya sisan fura sɔrɔla olu la ko mun nana sanga min d'a ma alhamdulillah balo b'an bolo a nafa kɔni nɔgɔyara an bolo tiɲɛ yɛrɛ la farabugu a bɛnna le 6 octobre nata in o kan ka bɛn a san 2 ma o ni sisan cɛ lamalama min tun bɛ yen n'o tun bɛ k'a kɔnɔna o ye balili min kɛ an bɛ waati min na ko bi ka sanga ni wulikajɔ ye lamalama bɛ ka se ka kɛ wa ka taa farabugu kɔ kan ka na lamalama kɔni dan an ka faamaw bɛ côté min na an bɛ lamalama de k'o yɔrɔ la sɛnɛ tɛ ka se ka kɛ sɛnɛ dɔɔnin kɛ an ka faamaw kɛrɛfɛ o bɛɛ bɛ kɛ farabugu dugu kɔnɔ walima o bɛ kɛ farabugu kɔ kan de farabugu dugu kɔnɔ don parce que farabugu faamaw kɛrɛfɛ an bɛɛ bɛ sɛnɛ de kɛ yen nɔ o sɛnɛka foro minnu bɛ yen n'a kɛlen bɛ k'olu kɛ faamaw kɛrɛfɛ yalima olu ka ca wa caman bɛ se ka kɛ na sɛnɛkɛ minɛn t'anw bolo tuma t'anw bolo an y'an kɔlɔbɛ kɛ malo ni sɔ ni tigani minnu sɔrɔ o ni zɛrɛw ni wɛlɛninw an y'olu de tiɲɛ dɔɔnin dɔɔnin sira ma se ka bɔ sira ma bɔ fɔlɔ haminanko min kɔni b'anw na ale bi nafɛnko de hami banna n'o tɛ kɔni alhamdulilayi baara in taabolo kɔni kun ka ɲi faamaw bolo dugu de ma se ka labila fɔlɔ n'o tɛ fɛn min ye wulikajɔ ye jariwala tigɛlamaw kun bɛ girinajɔ minnu kɛ olu kɔni tɛ ka kɛ bilen o ka wulikajɔ kɛ na dugu kɔni lafiya dɔ kɛra o la parce que an faamana u ka mugu ci kan ma kosɛbɛ nka aw yɛrɛ ma se ka bɔ ka taa yɔrɔ si fɔlɔ ayi an tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ min fɔlɔ an yɛrɛ jate kɔni a bɛ kɛ nɔgɔya yɛrɛ ye hali bi ne b'a fɔ faamaw ye u k'u jija u bɛ baara min na u k'u jija ala k'a sabati u bolo an ka dugawu b'u fɛ n'a bɛ donsow kɔni ye o ni dugulamɔgɔ n'a bɛ bɛɛ fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn hali bi o kelen don an tɛ bɛnkan ta an t'a ta fo ka diɲɛ wuli foyi t'an fa an t'an faso janfa anw ye min ta dɔrɔn an b'o de kan an k'an tɛ faso janfa anw bɛ min kɔnɔ an bɛ to n'o ye dɔrɔn an bɛ ala n'an ka faamaw kɔ anw ye min ta dɔrɔn an b'o de kan dɔn an balana k'a fɔ ni tun ye farabugu donsoba Abdulayi Kulubali Ndoma ni tun y'ale ka ɲɛ u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ n don jogo la ka fisa t'an bila jogo la fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ basigi lafiya ye ala k'o sabati n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ bi bi na ka wulikajɔ kɛ hakilila kura k'o bila sen kan an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ni k'an ka jamana lakanabaw kɛrɛnkɛrɛnnena ka jamana maaɲɛmaw dɛmɛ jamana yɛrɛ lakana faso de bɛɛ lajɛlen kan ka jɛ ni k'i hakilila di ɲɔgɔn ma ka se k'o baara sigi sen kan o ye kulu kɛrɛnkɛrɛnlen n'i y'a sɔrɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ baaraw bɛ ka sigi sen kan ka ban o maaɲɛma ye Abdulayi Sall ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kun ye fɛn jumɛn de ye bɛɛ b'a dɔn bi jamana in kɔnɔ k'a fɔ an ka denmisɛnninw n'olu bɛ fanga la bi olu y'u ni fili mais olu bɛ se k'u ni fili cogo di an minnu ye jamanadenw ye an minnu si ka kɔrɔ n'u si ye an minnu ka ca n'u ye n'an fana ma an ni fili donc o de hukumu kɔnɔ n'an ye nin projet kura nin sigi sen kan fɛn wɛrɛ tɛ maa hadamaden f'i ka kunnafoni sɔrɔ kunnafoni jɛlen sɔrɔ kunnafoni mun ni tiɲɛ bɛ taa o kunnafoni tɛ se ka sɔrɔ cogoya la ni anw yɛrɛ n'an ka finidenw ma baara kɛ ɲɔgɔn bolo pour que u bɛ se ka kunnafoni mun di u k'o di an bɛ se ka mun lase an ka jamanadenw ma an ka ala se an ka bon filanan ye mun ye fana kunnafoni mana di cogo laɲini mana di cogo f'a ka bayɛlɛma ka kɛ sariya ye jamana kɔnɔ jɔn b'o o kɛ sariya jamana in kɔnɔ bi o ye conseil national de transition donc an n'olu fana kan ka baara kɛ pour que anw bɛna mun ta aw bɛna mun fɔ anw ye jamanadenw tɔw bɛna mun fɔ an ye an bɛ se k'o la yɛlɛn cogo di olu ka fan fɛ pour que a bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ sariya kura ye sariya mun don a sariya kan ka to yen ni transition in banna i ye faamu o de kama n'i y'an ka loi ba lajɛ n'a bɛ wele k'a fɔ ko constitution loi fondamentale a sariya 22 na k'a fɔ ko ka jamana lakana ka hɛrɛ nana jamana kɔnɔ ka sabali nana jamana kɔnɔ ko mɔgɔ kelen ka baara tɛ jamanaden bɛɛ ka baara don donc an bɛ se k'a fɔ an ka nin projet in bɛ hukumu de kɔnɔ an n'aw ye ɲɔgɔn ye ka ban ka tɛmɛ bi an ye an ka ɲɛmɔgɔw wele u kana a ko bila sen kan a bilalen sen kan sisan bon an bɛna baara daminɛ an bɛna baara mun kɛ a tɛ k'aw kɔ an tɛna foyi kɛ n'aw aw ma kɛ mais mali tɛ bamakɔ ye o e yɛrɛ b'a dɔn a fɔra ko décentralisation ni déconcentration e yɛrɛ n y'a fɔ a ɲɛna fana k'a fɔ ko fo projet fɔlɔ tɛmɛlen an ye kulukulu sigi ka ban olu bɛ yen ka ban an ye kayi ni kulukoro
kɛ kulu kelen an ye Bamako district ni commune 6 nin kɛ kulu kelen an ye Sikaso Mopti ani Segu kɛ kulu kelen an ye Tombouctou ni Tawdini kɛ kulu kelen an ye Menaka Gao ani Tawdini kɛ ani Kidal kɛ kulu kelen an ka mɔgɔw sigilen bɛ an n'olu ye baaraw kɛ déjà an bɛn'o baaraw de kologirinya sisan ni san fɛn an balonan k'a fɔ ni tun ye Dr Abdoulaye Sall ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka se ka fɛɛrɛ bɛlɛlen tigɛ an ka jamana basigi lafiya ko fasoden bɛlɛlen ka fara jamana marabaw kan ka se k'u hakili sigi ten kan n'o kɛra gɛlɛya min bɛ yen n'an bɛ ka siran ɲɛ an kun bɛ bɔ a kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna na Mali ma ɲɛmaw ye hakila ta avion ko yɛrɛ Allemagne jamana u ka sanakun an balonan k'a fɔ u bɛ tɛmɛtɛmɛni minnu kɛ walima ka wulikajɔw kɛ baara ɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔna na hakila minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bɛ ka baara an ka faso fɛ bi e ka dɔn o sariyaw kɔnɔna na u tɛ k'u yɛrɛ ye o kɔnɔna na o min fɔra fasoden dɔ bɛ hakila di o kan n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ jateminɛlikɛla dɔ la Ali Tunkara o baara min fɔra Mali ni Allemagne jamana cɛ ale bɛ hakila d'a kan an ka lamɛn. N'i ye Allemagne jɔyɔrɔ ta diɲɛ tɔnba bɛ Mali senkɔrɔma tintini la i b'a ye k'a fɔ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ min ye pankurun ko ta fan ye fɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin baara ɲɔngɔri in sɔrɔla min fɛ u ni Mali marabagaw ma se ka ɲɔgɔn faamu teliya la fɛn min ye ɲamara kura min talen bɛ Mali marabagaw fɛ n'o ye k'a fɔ ko jamana ni mago bɛ gafe la gafe in kan ka bɔ diɲɛ tɔnba min jabala bɛnnen bɛ Mali ma ka se Mali baarakɛyɔrɔ min bɛ kɔfɛ mɔgɔw ka ko kunna n'o ye ministre des affaires étrangères ye Alimanw teliyara olu de jaabi ma dɔɔni ka sabu ka da mun kan i b'a ye k'a fɔ kɔrɔlen tun bɛ baaraw kɛ k'a sɔrɔ u ma tɛmɛ ni tɛmɛsiraw ye gɛlɛya bɛ faamu o fɛ nka u ka taali tɛ badabada taali ye kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka yala o ye i b'a ye kalo nataw la jamana dɔw fana bɛ se k'a ka mɔgɔw wele k'u ka segin ka na sabu jamana caman bɛ se t'u ye walima fɛɛrɛ t'u bolo sanfɛ pankurun ko ta fan na n'o kɛra a dɔw la juin kalo nata MINUSMA ka ni kura da la n'o ye k'a ka manda falen caman na a n'a kɛ baara ye to ka baara min jɛ walima faleni yɛrɛ n'a kɛ gɛlɛya gɛrɛnte ye ka taa gɛrɛnte min n'o bɛ Mali ni diɲɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Mali den Mali tɔgɔ la ka taa se baɲumantɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ n'u bɛ gɛlɛya bɛ sigida minnu na kɛrɛnkɛrɛnya la olu caman bɛ u sigiyɔrɔma tintinin bɛ Allemagne de fɛ n'a fɔra ko Allemagne ka ko dɔn Mali la nin cogoya in na n'a ko kɛra ko meta ye a kɛ sababu ye hali ka baara to fana ka fiɲɛ don olu la kalo nataw Mali kɔnɔ fɛn min ye Allemagne ka ɲini fɛn ye u n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka o ɲɛnabɔ teliya la nka ka tɛmɛ siraw fɛ jamana minisiri min bɛ kɔfɛ ko kunna a da magayɔrɔ la a ka kan bi hali bi Mali marabagaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka to u ni Allemagne ka se ka ɲɔgɔn faamu. An balona k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ Ali Tunkara la Mali jamana kɛrɛnkɛrɛnnena o ma ɲɛmaw hakilila minnu ta k'a fɔ min ka da o fɔ an ka jamana ye maa si kelen tɛna to a kɛra sira o sira ye k'a fɔ k'i b'i ka sariyaw boli an ka jamana kan walima i bɛ baaraw kɛ k'a sɔrɔ min ni Mali taabolo ti bɛn kɛlɛkɛ sira fɛw walima jamana ta ni ka segin sira fɛw olu tɛna jɛn n'o ye sariya dɔw de bɛ yen i bɛ taa o sariya ni ka taa kɛɲɛ ni o sariya ye kɛrɛnkɛrɛnnena diɲɛ tɔnba olu ka hukumu kɔnɔna na o kuma min fɔra n'i y'a sɔrɔ o de kelen bɛ ɲɔgɔn fɔnbala ye bi Allemagne jamana ka yira k'a fɔ b'u ka baara jɔ an ka jamana kɔnɔna na waati la o kɔrɔfɔ minnu bɛ sen na maa caman bɛ ka yira k'a fɔ nin min filɛ ni kumaɲɔgɔnya ma sabati a kɔnɔna na k'a dɔ bɛ dɔ la a bɛ sɔn ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ da kelen ye yalima ka taa ɲɛfɛ wa bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka a bɛ fɛn min fɔ yara a bɛ fɛn fɛn da ka di an ka jamana na Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye yɛrɛwolo olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu ye kɛlɛ daminɛ kabini sangaja k'a fɔ France jamana ka taa ka bɔ an ka jamana kan o baaraw bɛ ka yakubaya ka taa se MINUSMA yɛrɛ olu ka taa ka bɔ an ka jamana kan u ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye baara in bɛ kimɛ jumɛn na ni histoire min b'u la n'u b'a fɛ mun de ka kɛ Siri Kuyate kun ye kumatigi ye kuma min fɔ lajɛren sen fɛ kunu o filɛ bi baro sigilen don fɛnba fila kan a fɔlɔ ye ka bɔ ka malidenw fo ka malidenw waleɲuman dɔn maliden minnu sɔnna ka wuli k'u jɔ ka kɛlɛ kɛ yaasa minnu ye kɛlɛ bila an da la n'o ye Faransi n'a jɛw olu ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔna la ka tila ka yir'ula fɛnɛ k'a fɔ n'o ye sigikun filanan ye a yera ko MINUSMA fɛɛrɛ ka kɛ sisan an ka MINUSMA fɛnɛ bila sira n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Faransi taara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko MINUSA tɛ se k'a lakana jango ko k'an lakana n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ni MINUSMA bi an bilama an tɛ ɲɔgɔn faamu bilen
donc sigi a kun sabana n'an bɛ se k'o fɛnɛ fɔ o bɛ tali kɛ an bɛ don min na i ko bi a yɛrɛ ko Mali ani Côte d'Ivoire ye jamana kelen Malidenw ani Ivoirien ye jamana kelen denw de ye o nɔ kan a yɛrɛ ko kɔsani na Ivoirien ka fani ma a bɛ tali kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ minɛna n'a bɛ tali kɛ mɔgɔ 49 ni kɛlɛcɛw don kɛlɛcɛ min ni a bɛ ye k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw don o nɔ kan bisigi barika bonyana siga barika bonyana o nɔ kan an yɛrɛ wolo début sur la rempart an y'an yɛrɛ minɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ko ɲɛɲini diɲɛ jamana kɔnɔna na bi an bɔra k'a fɔ an lamɛnbagaw k'a fɔ minnu ma an kɔ ni Malidenw don walima ni jamana wɛrɛ denw don mais n'u b'u yɛrɛ k'a fɔ farafinya la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la k'a f'u ɲɛna u kana sɔn cogo si la u ka don mɔgɔw fɛ nin ko in kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ tiɲɛni wale kɛ parce que yɛrɛ wolo ka taabolo la tiɲɛni ko t'a la an bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ tali kɛ k'a fɔ u bɛ se ka na ni hakiliw fɔlen ɲɔgɔn kɔ ka dusukun fɔlen ɲɔgɔn kɔ yɛrɛ wolo bɛ kɛlɛ kɛ ka se ka ko dala sa donc an ka wulikajɔw bi o de ye ka mɔgɔw bilasira k'a yir'u k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi u kana tugu mɔgɔ kɔ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka na ni tiɲɛni ye an ka jamana kɔnɔna na parce que an b'a ye k'a fɔ bi Alasani min ni ale bɛ ka nin ko in ta k'an sɛgɛrɛ bon mɔgɔ dɔ a dɔ la i b'a ye k'a fɔ a sigira fanga kɔnɔ ni nin jeli bɔn fasugu de ni nin tiɲɛni fasugu de donc yɛrɛ wolo dun ka kɛlɛ kɔnɔna na an t'an yɛrɛ tiɲɛni kɔnɔna na an bɔra k'o de danatigɛli kɛ k'a yira mɔgɔ la k'a fɔ ni sira wɛrɛ kun don ni dalilu kun sɔrɔla cogo dɔ la a ka ca Ala fɛ mɔgɔ fɔlɔ min bɛ kɛ ni kɛlɛ kɛbaga o bɛ kɛ yɛrɛ wolo de mais comme a ma tɛmɛ o sira fɛ o de kama an bi an bɛ k'a ɲini fɛɛrɛ ka kɛ sariya siraw ni jamanaw ka jɛɲɔgɔnya siraw fɛ nin ko in fo ka se ka sira danna an ye u bɔra k'o laɲini kɛ bi an balɔdan k'a fɔ nin tun ye yɛrɛ wolo maaw olu ka kuma lase u ye fara ɲɔgɔn min kɛ ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di an ka jamana na Ala ka Mali bila sira kan n'an bɔra ye siraban kasara kɔni ko maa bɛ boli ka taa fɛn dɔ ta k'i den ka bila sɔɔni a bɛna ɲini ka k'o ye échangeur min n'i y'a sɔrɔ n'o jɔra i ka dɔn k'a fɔ yirimajɔkaw fɛ yen sanga ni waati bɛɛ i ka dɔn kasaraw kɔni olu bɛ kɛ a yɔrɔ in na o min bɛ kɛ maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka kunna sini n'a ma ɲɛ k'a fɔ dɔ kɛra kununko fana dɔ ka mobili dɔ ne y'o sotarama dɔ ye k'a tiɲɛna mobili in tiɲɛnen sira kɛrɛfɛ mécanicien dɔ de tɛmɛtɔ la n'i y'a sɔrɔ mobili dilanna dɔ ye ale kɔni nana u sɔrɔ baara la ka don mobili duguma k'a bɛ kiriki yɛlɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na ka mobili bɔ yen u tor'o la mobili 2 olu bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka na kelen dɔ nana ka na mobili in tan mécanicien min kɔni i ka dɔn o b'a duguma ka mobili yɛlɛ o kan an balɔnna k'a fɔ a kɛra kɔnɔ tora wara kungo la o kɔni sina ka kasara ni na ten chauffeur kɔni o jɔngina a kɛnɛ kan Mohamed Samake taara ne ka taa ɲiningali kɛ a kɛɲɛnaba dɔw la olu b'a ɲɛfɔ an ye mobili yɛrɛ parande kɛ ani chauffeur ka syndicat ma dɔ Mohamed Samake ka kuma bara d'olu ma olu ye jaabi min d'a kɛnɛ kan u filɛ Fadun Jalo mobili tigiti bulon ne tigɛra quoi mobili tiɲɛna jaw ka pousse ka na jɔ kɛrɛfɛ wa jɔlen kɛrɛfɛ san dɔw tun bɛ kɛrɛfɛ ko ale min ka jɛ ko ɲamɔgɔw b'a dɔn o nana ko ne ka kiriki wuli ɲɛfɛ k'a b'a dépanner kiriki bɛ ka wuli o temps kɔnɔ mɔbiliba dɔw tun bɛ ka tɛmɛ ka bɔ mɔbiliba min b'o kɔfɛ o de ye fosi ka bɔ o kɔfɛ ka na sotarama jɔlen gosi o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ ɲɛfɛ ne ye n da de pour que mɔbili ka tɛmɛ mɔbili tɛmɛna ne kunna bɔn dɔ nin ma se ka bɔ yen nɔ a yɛlɛ n'o de kan yɛlɛ min ka o jɔn ye o de ye mécanicien ye o de nana k'a b'an dépanner yɛlɛ ale kelen dɔrɔn de kan awɔ yɛlɛ ale kelen dɔrɔn de kan a tora la e bɛ se ka ladilikan jumɛn lase mɔgɔw ma mobilitigiw circulation yɛrɛ kɛcogo mɔgɔw se pase cogo min tiɲɛ la circulation filɛ a ma nɔgɔn mɔgɔw bolicogo yɛrɛ tɛ kelen parce que a bɛ se ka kɛ ni yɛrɛ nana position min na a bɛ se ka kɛ a bɛ k'i débrouiller ka taa a ka fɛɛrɛ na fɛ parce que fɛɛrɛ de tɛ mɔbili na mɔbili ye fɛɛrɛ cɛnni bon ne tɔgɔ Isa Danbele bɛnkadila u b'a fɔ ko sirasisirɛmu an ka basi filɛ nin ye yirimajɔ yan ne kun nana bɛn ni a sɔgɔ kɛcogo ye vraiment mɔgɔ tora la sogo mana kɛ ni mɔgɔ tora la an bɛ se k'a fɔ na ni alatigɛ fana ye alatigɛ min don fana sotarama kɔni tiɲɛna a tiɲɛnen mécanicien tɛmɛtɔ ko a bɛ bolo dɔ ye k'a dɛmɛ walasa ka bɔ sira la o kɔnɔna na sisan mɔbiliba nana se a ma a ko y'a gosi ka sɔrɔ a bɛ mɔbili duguma mɔbili yɛlɛla kan a tora la vraiment o dugasi banna sisan ni mɔbili tiɲɛna sɔrɔ ka jija ka a labɛn cogo cogo jija i ka fɛn ka bɔ sira la kɔlɔlɔ kana bɔ a kɔnɔ quoi an bɛɛ bɛ sira nin de ɲɔgɔnna ye quoi parce que nɛgɛ bɛ se ka dilan adamaden bɛ se ka dilan bon ni kɔni an b'a tɛ ni ala ye ni ala ye fɛn min latigɛ o de bɛ kɛ sufɛrɛkɛ fana mun ye sotarama sufɛrɛkɛ ye a banana o taara n'a ye hôtel Mali la k'a fɔ ne ye chauffeur ka syndicat baarakɛla ye a man kan ka kɛ ne ma ye a terrain kan quoi chauffeur ni bɛɛ ye an ka mɔgɔ de ye mɔbiliba chauffeur sotarama chauffeur takisiw katakalaninw an bɛ jɔ bɛɛ kunkɔrɔ ka kuma kan k'a yira k'a fɔ u ye u bɛɛ hakili to yɛrɛ la siraba taama cogo i yɛrɛ b'a dɔn mɔbili bɛ cogo min na i k'a boli ka o cogo la toujours i kana se ka na kasara kɛ maa la maa kana se ma i bɛ taa n'o taa cogo ye nka ni pani mɔgɔ wɛrɛ tɛ pani a ka kɛ sira la nka ni pani sɔrɔ a ban i fana seko tɛ vraiment an kɔni ye a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ɲɔgɔnna ma an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten a fɔra cogo min na ala k'an kisi siraban kasara ninnu ma n'an bɔra ye an balɔnna k'a fɔ an ka sira lakanaba minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ka baara ɲɛsinnen bɛ ka se ka bolimafɛnw n'o ye douane mɔgɔw ye olu y'u tɛgɛ da
ko kilo 150 ani kɔnɔntɔn n'i y'a sɔrɔ ɲɛnaminimafɛn bɛ n'a wele ko cocaïne k'i ka dɔn k'u y'o minɛ kure Mali o ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ o min kɛra ko n'i y'a nafolo lajɛ ko nafolo camanba don min bɛ n'a bɛ taa miliyari caman na an b'a lɔn k'a fɔ a minɛnen kɔfɛ an ka douanenakaw olu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u yɛrɛ kɛra so ye ni ka se ka tɛgɛ da fɛn kan o ɲɛma dɔ ye Sidi Mohamed Sako ale b'a ɲɛfɔ an ye ko in kɛra cogo di. An ye ise wele ka bɔ Bamakɔ ka na ise jɔlen ɲɛna an ye baaraw daminɛ kɔnɔna kɔni an ma foyi ye mais an nana lajɛ mobili pneu jiginnen don mobili lankolon don minɛn t'a kɔnɔ an ko mais mun de b'o kɛ a duni ka girin an ko bien a ma fiɲɛ bɛrɛ k'a la ou bien fɛn dɔ kɔni bɛ mobili in kɔnɔ donc comme porte bagage guwa dɔ sigilen don mobili sanfɛ ka bidon dɛrɛmuguma 2 sigi o kan ni rusecours an ko bon an b'o o kɔni waraka k'o lajɛ an kɛ k'o waraka k'o ta an y'a ye sanfɛla faralen don ka tɔlifin dɔ kɛ k'o datugu k'a labɛn ka ɲa an b'a fɔ o ma doyenya la ko cache aménagé o tɔli ta ka bɔ yen an ɲɛ bɛ briquettes dalen na an ye faamaw wele n ko ayiwa an kɔni ye nin fɛn kɛ an ye briquette dɔ dalen an t'a dɔn mun don an taara n'a ye bureau la an ye kelen fara k'a lajɛ an y'a ye k'a fɔ ko poudre jɛman don donc o la sa an sɔrɔla ka baaraw jɔ an ka niveau la ka ko tɔ bila faamaw ka fɛn kan mais an ka faamaw an b'u fo yan k'u barikada parce que su fara tile kan olu ye engagement bɛ instruction minnu da anw ma tiɲɛ yɛrɛ la an b'o de sira kan drogue a briquette n'i y'a jateminɛ a bɛ bɛn 145 mais n'i y'a poids jateminɛ a poids bɛ taa 159 ani kilancɛ n'an b'a fɔ a ma 159 kg 500 n'i y'a wari bakuruba jateminɛ sariya bolow ka fɛn kan komi u bɛ prix dɔw di fɛnw na a bɛ t'i jɔ fo miliyari 8 ɲɔgɔn na. An balona ka fɔ tu ye douanenakaw baara min bile n'u bɔlen filɛ ni ka kɛ an bɛ dugawu kɛ ni ɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ yen yarabi ala n'u bɛ nin wale ta ka ɲɛ sanga jamana ala ka fura bɔ a kelen ka bala ile ka woro ɲɛma ni bama ye duwalen dala minɛ mɔgɔw bɛ jigin bama na gansan n'o tɛ fila bɛɛ tun bɛ fɛn ɲini yarabi ni ɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ yen ala ka fura bɔ a kelen ka bala ile ka woro ɲɛma n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na jamana tun ye wulikajɔba kɛ mɔgɔw bɛ kulo la angɛrɛ ko la waati min na o waati kelen kɔnɔ na nɔgɔ min bɛ yen ni jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ale tɛ se ka tari o tari bɔrɛ wɔɔrɔ o bɛ di ka dɔn k'a fɔ hectare de kama ɲinɛ tiɲɛ na la ka kan olu bɛna se ka bɔrɛ 2 k'o de sɔngɔ tilan n'i y'a sɔrɔ u b'o sɔngɔ tilan cikɛla bɛ 2,500 sara jamana yɛrɛ bɛ 2,500 sara o ye jamana bɛ na ni minnu ye o min bɛ kɛ o subvention min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ kɛ ko kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen olu ta mɔgɔw ka kɔrɔ an gɛrɛ dɛ an b'a la k'a fɔ minnu n'o ye CMDT baarakɛla dɔ olu de tun bɛ k'o dɔɔni bɔ kunkolo ɲuman mɔgɔ tɛ ɲɛkili corongo jugu la ka se ka taa n'o ye ka se ka t'olu kɔni feere wulikajɔ kɛra kɔlɔnjɛbaka dɔw fɛ ka se k'a sɛgɛsɛgɛ k'u tɛgɛ da kisɛ ka fɔ i ka dɔn u bɛna nin bɛ nin waati na yaasa k'o pɛrɛtigɛ di an ma minnu yɛrɛ y'a sɛgɛsɛgɛli kɛ n'i y'a sɔrɔ olu kɛra so ye ni ka se ka wele bila n'u minɛna o dɔ ye Bakar Traoré ale b'an bolo nin waati na e ye jɔn ka bɔ mini ne ye Bakar Traoré dɔw bɛ wele ko major ka vie Kɔlɔnjɛba. Bakar Traoré ko ka sanga ni angɛrɛ ko gɛlɛn bɛ sen na ko wulikajɔ sen fɛ ko aw kɛra so ye ka kunnafoniw cari ka se ka tɛgɛ da maa dɔw kan minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kun b'a la ka angɛrɛ ni o ye nɔgɔ yɛrɛ ye ka se ka yuruguyurugu a ko kɛra cogo di. Ala ye kulubali anw ka barikarow bɛ sigi yɔrɔ dɔ la Sikasokaw ka mobilibaw bɛ jɔ a yɔrɔ la an y'a ye nɔgɔ bɛ tɛmɛ wutiritigiw kun ka taa bila yen magasin kɔnɔ bon an kɔni fɛ ni nɔgɔ bɛ taa di AVEW de ma mais ja nin ye CMDT mɔgɔ ŋaniyajugu dɔw de ni juraw bɛnnen a la nɔgɔ min subventionné de état fɛ n'o ye kɔɔri nɔgɔ ye donc u b'o nɔgɔw de ta ka taa don mobili kɔnɔ ka to o feere bon an ka jateminɛli bɔra ka wula fɛ komi CMDT PDG ne b'a dɔn ne y'a ka numéro ta ka misaji ci a ma o y'a sɔrɔ a bɛ New York a ko a bɛna mɔgɔ dɔw ci olu bɛna ne ɲininka parce que olu bɛ nin kɛlɛ la u yɛrɛ dɔw datugu a la kaban n'a fɔra jamana bɛ ka nɔgɔ subventionné et que CMDT mɔgɔ olu bɛ sara olu ka tila ka taa o nɔgɔ subventionné ta ka to feere ko n'a yera cɛ o cɛ la k'u bɛ kaso k'ale bolo u ye CMDT ɲɔgɔn bɛ Sikaso dolo u y'o information d'u ma sɛnɛkɛlaw fana ka ɲɛmɔgɔ bɛ au niveau Sikaso u ye information d'u ma ani Buguninta ka fara yan gendarmerie kan donc n'olu yɛrɛ jɛna an ye investigation kɛ wutirintigi minnu y'a ta ka taa olu y'a confirmer d'emblée k'a fɔ u bɔra n'a ye CMDT la donc u nana jigin juraw ka magasin na a donna o sira de kan. maa minnu bɛ yen ni a yera olu nɔnɔ na olu yɛrɛ de ye CMDT baarakɛlaw ye wa. olu yɛrɛ ye CMDT yɛrɛ agent de ye mɔgɔ 3 de yera la ni a confirmer k'a fɔ nɔgɔ kan ka taa u ka AV minnu na u y'a bɔ mɛ nɔgɔ ma se AV la gendarme ka enquête nana boro kan ni chef secteur min bɛ Kɔlɔnjɛba olu ka cɛsiri u nana ye nɔgɔ min bɔra k'a fɔ u bɛ taa AV minnu na nɔgɔw ma se CMDT yɛrɛ baarakɛlaw de don mɔgɔ 3 bɛ bolo la bi nɔgɔ gɛlɛya bɛ yan an ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'u ka kɔɔriforo labourer k'a bɔ kɔɔriya la k'a kɛ bimiri ye nɔgɔ ninnu bɔra 23h ani 0h cɛ an y'a action bɛɛ suit depuis 16h ka se fɔ 23h donc pensant que mobili bɛna si dugu mana jɛ komi an ka sugu ye ntɛnɛn ye ntɛnɛn u bɛna minɛnw don a kan k'a bila ka taa mais sufɛ mobili dɔ de bɔra entre 23h et 0h mobili ninnu bɔra Kɔlɔnjɛba yan
an kɔni y'a essayé sa k'a fɔ n k'an bɛ numéro ta bon numéro tali ye a taba échappé an ye mɔgɔ min bila k'a jateminɛ o ye mobili numéro ta ka chiffre di mais lettre fɔlɔ 2 nin ale ma se k'o ta o ye a contrôle gɛlɛya poste la mobili kɔni bɔra nɔgɔ subventionné don u kɔni taara Bamakɔ sira kelen fɛ. aw yɛrɛ ka jateminɛ yalima ni nɔgɔ minnu bɛ yen n'a bɔra ni o ye nɔgɔ sɛnɛ ye a nɔgɔ donni hakɛ aw ɲɛna yalima a nɔgɔ bɔra ka ca wa. n t'a fɔlɔ ye an ka jateminɛ dara k'a bɛ siɲɛ 2 ɲɔgɔn bɔ mais laban na nɔgɔ jɛman bɔrɔ 100 ani dɔɔni ani finman bɔrɔ 100 ani dɔɔni o de bɔra magasin nin kɔnɔ parce que an ye jateminɛ kɛ magasin min kɔnɔ n bɛ kuma ka da o kɔnɔ ta de kan bɔrɔ 200 ani dɔɔni de bɔra yen état bɛ nɔgɔ min subventionné 5000 ka di kɔɔri sɛnɛla ma yɔrɔ nɔgɔ bɔrɔ bɛ feere sisan anw fɛ Kɔlɔnjɛba yan 7000 mais état bɛ nin subventionné 2000 ani 500 o nɔgɔ subventionné nin min bɛna taa di cikɛlaw ma o de filɛ bɔlen nin ye ka taa n'a ye gɛlɛya nin bɛɛ la an b'a dɔn jamana y'a se kɛ kɛmɛ tɛ mɔgɔ min yɛrɛ sara n'olu yɛrɛ bɛ bɔ cikɛlaw bolo o mɔgɔ ŋaniyajugu dɔw ka tila ka taa nin ta o ye dunkojuguya de ni CMT PDG yɛrɛ ka cɛsiri tɛ ani yan gendarmerie ɲɛsi kun tɛ sɔrɔ a la parce que a balalen yɛrɛ la k'a fɔ ɲinan san bɛ cogo min na nin ka état ka nɔgɔ ta ka bɔ ka taa feere juraw ma tiɲɛna a balala chef yɛrɛ la i y'a fɔ Nango min ye ko k'a tɛ se ka kɛ ko dɔw yɛrɛ ka sira ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ sɔn tugun a kɔni mɔgɔ 3 bɛ bolo la bi o bɛ sariyatigiw ka bolo kan ne kɔni bɛ min fɔ mɔgɔ min mana tiɲɛni kɛ o de kan ka pini o bɛ kojugu kɛli bali u ni ɲangili min ka kan sariya ko daw kan o b'a to mɔgɔ wɛrɛw bɛ siran mais n'a kɛra an ka tila k'u ye kɛnɛma o kɔrɔ k'a fɔ an ka kɛlɛ nafa si ma k'a la parce que an mɛnna nin fɛn na don na 0 heure b'an sigilen sɔrɔ sanji kɔrɔ ka se ka nin taxeri jateminɛ bon n'a fɔ an ka n'o sigaba kɛ o tigilamɔgɔw ka tila ka yaala tugun k'an y'o dugu kelen kɔnɔ ne kɔni bolo o kun si ma kan ka kɛlɛ la état fana ye sɛgɛn min kɛ a nɔ tɛna ye u kɔni kana baga mɔgɔ ma mais min mana tiɲɛni kɛ a ka pini ni paysan kumana Kɔlɔnjɛba ya bi mamaya ko dan don wallahi a pini bɛ man ka to Nango kɔni y'a se kɛ effectivement u bɛ kaso la bi an b'a ɲini état fana ka Nango accompagner pour que pression min bɛ yen o ka se ka maintenir mɔgɔ wɛrɛ kana ni ɲɔgɔn wɛrɛ. an balɔrɔ k'a fɔ cɛkɛdaruw ka nin waati na k'u bɛ kaso la an bɛ dugawu kɛ Nango k'a fɔ nin yɔrɔ in na ye wulikajɔ min kɛ ɲɛmɔgɔ ye nin de ye wa fɛn bi fɔ fana maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ nin ko ju la ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ maa ninnu ka se ka sariya bolo kan an ka cɛbaw bɛ Mamadu Tarawele ale taara CMDT ka ɲɛma min bɛ Kɔlɔnjɛba ka t'o ɲininka ko ale ti jaabi da kan nka mɛ fɛn min fɔ u ka fɛɛrɛ kɛ nin ɲɔgɔnnaw la ɲɔgɔn kodogo tɛ nin na maa min mana ye nin na jamana ka sariya ka baara kɛ n'o kɛra dɔ bɛ dɔ la ɲinifɛn o bɛ kɛ sɔrɔ fɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye CAPDH ye kulu ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ka baara tɛ dɔ yɛrɛ sariya ko yɛrɛ ka se k'o yakubaya olu ye kalan dɔw di Bamakɔ marayɔrɔ 4 na commune 4 sifinnakaw ma ka se k'u lafaamuya sariyaw yɛrɛ la o kɛnɛ kan min ye sifinnakaw CNJ ɲɛma bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dirisa Kabisogo la ale b'a ka nisɔndiya yira sen fɛ an ka lamɛn. Nin cérémonie anw nisɔndiyalen don kosɛbɛ an ka CAPDH mɔgɔw u ye jeunesse rapproché a ɲini u fɛ an ka nin kɛnɛ in sigi tile kelen baro don tile kelen baro mun kɔnɔna la u bɛna sariya tigiw wele ka an lakanabagaw wele notamment policiers ni gendarmes u ni population an ka na degun mun b'an da la sariya siraw fɛ ani adamadenw ka hakɛ lafasali sira fɛ o degun ninnu an ka o ɲɛf'u ye u ka jaabi d'a ma jaabi min n'an b'o faamu u k'an ka hakɛw f'an ye ani an jɔyɔrɔ fana ye min ye k'o kɛ sariya sira fɛ lakana sira fɛ ani ko minnu bɛna an sɔrɔ don nataw la n'olu yɛrɛ ka rôle ye mun ye u jɔyɔrɔ ye mun ye sigida kɔnɔ olu ka baara in bɛ kɛ a bɛ nafa jumɛn na don sigida kɔnɔ a bɛ nafa jumɛn na don jamana kun ka na ka n'o ɲɛfɔ an ɲɛna k'o kɛ baro ye wagati kunkurunin baro walasa cogo min na an ka se ka na baro kɛ o ye hɛrɛ de. an balɔrɔ k'a fɔ CAPDH yɛrɛ tɔgɔ la Denise Kulibali ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka kuma min fɔ o filɛ. Lajɛrɛ in kun ye min ye parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ n'i y'a jateminɛ population na Mali la yan nɔ t'a sɔrɔ mɔgɔ caman yɛrɛ t'a dɔn droits humains ye fɛn jumɛn ye fɔlɔ o ye kelen parce que anw yɛrɛ bɛ évoluer o domaine de kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔw ka hakɛ min ye o lafasali domaine kɔnɔ donc n'i y'a ye an ye nin journée organisée parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ Mali la yan nɔ n'a fɔra ko chaîne pénale n'i ko commissariat ou bien n'i ko justice ou bien n'i ko police gendarmerie mɔgɔw yɛrɛ bɛ siran fɔlɔ donc siran in ju ye mun ye ani ni nu gɛrɛla ɲɔgɔn na tantɔ a b'a to sira in bɛ bɔ yen nɔ donc mɔgɔw bɛ da ɲɔgɔn na u fɛnɛ kan ka population bɛna dɔn k'a fɔ vraiment anw bɛ yen nɔ ka ninnu dɛmɛ de u tɛ yen nɔ k'anw fɛnɛ lasiran u fɛnɛ bɛ yen nɔ k'anw lakana de. an balɔrɔ k'a fɔ u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila sababa minɛ ko n'an bɔra yen commerçant détaillant ka fara ɲɔgɔn kan ba bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka dɔ bɔ min ye gɛlɛya la bi o baaraw bɛ sen kan o kɛra fara ɲɔgɔn ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ a ɲɛma min ye kɛra k'a fɔ Senbaralakaw furumuso n'o ye madame Senbara ye Saran Tarawele ale tun b'a kɛnɛ k'a ye kuma min fɔ o filɛ. commerçant détaillant ka problème a juguyalen don bi kosɛbɛ fo ka taa conseil ni ministre extraordinaire dɔ kɛ a kama o de kosɔn an bɔr'o kalama an ye réunion provoquer pour que k'a dɔn réellement vie chère ni a source a bɛ bɔ min
o de kosɔn an ye détaillants bɛɛ convoqué ka na an ka terrain kan pour que an n'u ka échanger k'a dɔn au juste u bɛ ka fɛnw prix yɛlɛn don o don u ka butigiw la mais olu b'a sɔrɔ yɔrɔ mun na an bɛ fɛ k'a dɔn olu b'a sɔrɔ prix mun na olu bolo bon anw yɛrɛ bolo ni surtout tɛ détaillants ye u ko ko Afrique mɔgɔw bɛ ka don sugu kɔnɔ u bɛ taa détaillants fɛ mais normalement u kan ka taga grossistes de fɛ yen importateur ba minnu bɛ sukaro kɛ ni exo dir'u ma normalement u kan ka ɲininkali fɔlɔ olu de la donc ni olu ye a di nɔgɔya la diyagoya wajibi ninnu b'a di nɔgɔya la mais n'olu y'a sɔrɔ gɛlɛya la diyagoya o fana b'u dayirimɛ de ɲini u b'a di gɛlɛya la jamana ɲɛmɔgɔw y'u seko kɛ parce que 14 milliards d'exonération o tɛ manamana ko ye n'o dira yɔrɔ yɔrɔ la nɔ kan ka b'o la ni ala kɔni sɔnna an fana kan ka se yɔrɔ yɔrɔ la k'a kuma lase an m'an seko kɛ o la an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye sarankan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲini fɛn ni k'o ka sɔrɔ fɛn nin hukumu kelen kɔnɔna na sɔngɔ bilama gɛlɛya min b'a kan Sena Mali olu ka secrétaire général n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Sulemani Kunate ni bɛɛ kama Bakɔrɛ ale yɛrɛ b'a hakilila da ko sen fɛ an ka lamɛn. Gouvernement ye 14 milliards de subventions min kɛ en novembre 2021 o kɛra pour que ka nin wagati ninnu de ɲɛsigi o 14 milliards de subventions in o dira opérateur économique minnu ma yanni u ka taa a fɔ bi ko sukaro prix gɛlɛyara ou bien malo kɛra tan pourquoi o opérateur économique u t'a fɔ an ye fɔlɔ DGCC o min bilalen don a ko kɔlɔsiliw kama exo dira mɔgɔ minnu ma ka prix contrôler ka concurrence déloyale kɛlɛ pourquoi olu tɛ a fɔ an ye fɔlɔ a dira nin karisa de ma a dira nin karisa de ma ani an ɲɛ bɛ image la réseaux sociaux kan ko dɔ ka dépôt découverte kɛra ko DGCC ka mɔgɔw sigilen don k'u bɛ sukaro feere prix nɔgɔman na hali u ma se ka audace sɔrɔ k'o tigi tɔgɔ fana fɔ an ye anw bolo yan'u ka taa baga kɔrɔbɔrɔ butigitigiw ma k'a fɔ k'olu bɛ ka sukaro feere gɛlɛya la olu ma sukaro sɔrɔ prix min na u tɛ se k'a feere o prix la exonération dira minnu ma les 14 milliards d'exonération o dira minnu ma o responsabilité ka situé fɔlɔ a ka tila ka ɲɛfɔ service minnu sigilen don exo ninnu kɔlɔsili kama pour que a ka k'a kɛcogo la jamanadenw kana tɔɲɔ o service ye mun de k'a ko la jamana yɛrɛ autorité de l'état yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn nin ko in na o de b'a to a ko sugu bɛ ban jamana kɔnɔ sinon jamana ɲɛmɔgɔw y'u seko kɛ an bɛ gouvernement de transition fo nin yɔrɔ in na parce que u ye exonération di subvention kɛ 14 milliards pour que jamanadenw ka lafiya prix ko la mais o exonération ninnu kan ka utiliser cogo min na pour que jamanadenw ka lafiya n'o ma kɛ ten o de b'a to dɔw y'u ka minɛn a sukaro stocké ka a to a ka dɛsɛ dugu kɔnɔ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a prix gɛlɛya o mɔgɔw pour que olu ma wele k'u ɲininka réunion yɔrɔ la yen dɔ y'a fɔ kɛnɛ kan yen k'a fɔ ale bɛ sukaro ta mɔgɔ min bolo ko DGCC mɔgɔw y'o tigi minɛ k'a fɔ k'o bɛ ka sukaro feere gɛlɛya la o fana ko non ale b'a san mɔgɔ min fana bolo ale y'o tigi fɔ u y'o tigi wele ka na k'a fɔ ko bon k'ale ka taa ale taara o ye importateur ba in dɔ ye mais a m'a tigi tɔgɔ fɔ o fana welela ka taa ministère la yen u y'u wele ka taa ministère de commerce de la ale bɛ sanni kɛ min bolo ko bon ale fana b'a san nin bolo camion tan damadɔ donc u ko a ka o ka téléphone numéro di a y'o ka numéro di u y'o wele ka na u y'o wele ka na foyi ma bɔ a la u m'o tigi minɛ u ma foyi k'a la donc u bɛna baga kɔrɔbɔrɔ butigitigiw de ma ko olu bɛ ka sukaro prix gɛlɛya détaillant bɛ se ka minɛn prix yɛlɛ ou bien a bɛ se k'a prix jigiya exonération dira mɔgɔ minnu ma u k'olu tigiw fɔ maliyɛnw ye u ka tila k'a fɔ maliyɛnw ye disposition jumɛnw de tara pour que u kana se ka sukaro stocké k'a prix gɛlɛya i n'a fɔ an filɛ cogo min na bi u ka tila k'a fɔ an ye sanction jumɛn de tara u contre la mais k'a fɔ an ye dɔrɔn ko DGCC mɔgɔw ka agent sigilen don olu ka dépôt da la k'o tigi kun kɛlen ka sukaro stocké ko mɔgɔw kana san 5000 ni 500 la o tɛ kuma ye o a ma se olu ka sukaro feere yɔrɔ fɔ mɔgɔw ye o exo dira minnu ma n'u y'a feere prix nɔgɔman na bɛn kɛra prix min kan n'o ye 5000 ni 500 ye détaillant fana b'a feere 120 a kilo mais ni détaillant y'a san 6000 ni kɔ aw bɛ fɛ olu ka sukaro feere 120 cogo di baga bɛ taa k'olu ma ko olu bɛ ka sukaro da gɛlɛya k'a sɔrɔ olu tɛ o ye kelen ye filanan solution min b'a la o de ye an bɛ wele bila autorité de transition in ma u k'u ka responsabilité ta k'a fɔ bon mɔgɔ bɛ se ka na ni sukaro ye mɔgɔ bɛ se ka na ni tulu ye mɔgɔ bɛ se ka na ni malo ye o tigi ka na n'a ye k'a libéraliser exo bɛ di dɔw ma olu bɛ o exo minɛ ka tila k'o marchandise stocké exo ma di minnu ma olu b'a u débrouiller ka na n'a ye donc u bɛ sɔrɔ ka na a feere exo ma di minnu ma u bɛ sɔrɔ ka na a feere olu ka prix la pari bolo fila u bɛ exo bénéficier ka tila ka tɔnɔ fu bénéficier ka pari bolo fila kɛ maliyɛnw kan donc ko in sera yɔrɔ min na sisan il faut k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi an bɛ fɛ état k'a jɔ a jɔyɔrɔ la quoi autorité de transition de bɛ se ka nin décision ta k'a fɔ bon à partir de maintenant mɔgɔ damadɔ min bɛ yen ni yamaruya b'olu de bolo ka na ni sukaro ni malo ni tulu ni fɛnw ye u k'a fɔ bon agrément ko t'a la bilen ni mɔgɔ min bɛ se ka na n'a ye i ka na n'a ye n'o kɛra sisan jamana bɛ lafiya parce que n'e bɛ na n'a ye ne bɛ na n'a ye bɛɛ b'a ɲini k'i ta feere n'o kɛra prix bɛ nɔgɔya donc u ka diversion dabila ka taa publicité kɛ télé la ko kɔrɔbɔrɔkɛ fura b'u bolo dɛ
ame koroborake ko fode koroborake fene ko ale be commerçant ko fode ale ba san min bulu ni te kuma ko yi exo dira mo munu ma tigu donendu u mata dugu were o bebe mali kono ya anta don kumuna olu te nyininga anta do kumuna olu te interpeller ambalona ka foni tu Suleiman Bakore kanye sonika tabaga mimbe ne ota kunota jula kika takota shunkoro oya ka wuliga jokumba medugo kala ka kati nambora e patrona ulu koni ferebala ile kasika tika chukome na uka biro koni asura nyema sigi ubara ubuna sigi senga we kulu kenale sigi mimbe ni asuru faranyama ke kasika uteka di nyoma ubara ukasika yakubaya ukera faranyonga baye ukene kani asura nyema tuye soya golfa ale ba nyefanye bara nkuye munde. Le 25 juillet anye bara minke anya jere groupement professionnel wi yala je ulu fala anye dele do du mo ko akili jakabo ka faranyo na kana dama observation minke ngata en compte anyota min manga ngata en compte anyobla assemblée générale extraordinaire min le 13 août pour que ka valider sera nun tara kono assemblée ka jenaye abe akilke beka ka sariya o de tunye angabi la jeri adama denya bena ta chogodo do ya do dunye kono fu mandini jiye adama denya saka baloji ko me doba kalamande fe doba swalende fe ya do hakili ko makekilinye guma kekilinye doba ke frigo kono doba to carton kono babo ka minte biye fengo be manalla akadi ya mo 100% akagele ala de ambeda to maso alama dogo alate dogo alay minfo ulutake ala warbe dobolo minte ala kelenye ya do dunyo ko na bijara fengo fena dobe sorala ko dobe ke ka sora mandi be min ka jugu amunu nyake na nyake ni jugu yade amma ke ni jugu yade bena ka famu yade o ye ko famu chogo mina ite se ka fo beka famu yate anka la nyini beka famu yate anka sagote mo kelen ka bosalina ka sora amma baka me ala barkala mo kemeni mo binani nana mo keme ani mo wolungula yo taxi privé otani saba ubesal kono mabo masonka botuke na droit démocratique ko rewde munu nya juger ulube bo ulu fana bora ode nani kuma note mankan foite am ko ni bolala am ga bara to e bara kelende ka élection organisée yani mois de septembre konna ma membe na sigi abe sigi am ka mandaye kala worode abe bande 2 octobre ni ala jenna ambe balo ni ala sonna mois de septembre konna ambe élection ke ka présidence amma sembala président korote kaye ne minye président te kaye Diallo minye premier vice président ate kaye Jawara minye premier vice président ate kaye nimbe pour que fami menani benye amnya dabo odron de kama amma dabo ay kasa bala ay kasa douala o côté bembe na ni sirami fe ankoni hakila anyi odron de ke ni texte ube mo umbe na sigi texte mimbe no torain président mandat tunye indéterminé de balay san bisabake marsive sanduruke kulere sanduruke mais apora texte kono sa mandat sandurude ite seka santan kala tuguni mandat kile parce que dunye betanye fe beba fe kanye moya de soro onye moya dua kakele ni moya famu nye moya tora tamamba kono nafaka doni akadoni asoro parce que biga barabla ka moga barake minvi dobe ki porte tape ka po ni problème ndala ibe wuluka jo o poso ne ka famu ya kele manganga kala mais onye folo mode sisan demisoni an ka janyona ambalona ka fo soya golfani finali kanye afura tuko mana ala ka bla benyonya sababa o mene kono na mbura yi amita jamana ko kanana o mudambele mbebulo ankara mo wamta ka Afghanistan femi talibon ya jira la ka fo ko liye sangelen soro Afghanistan dugu kono tenendo uyo ke barabla do yin wala sa mo ka se go ke nusu jala chukumna nga femi musola ka do yo liye shere o diga jira ka fo ko depuis ko talibon na no luka jamana kono domina ko oluni here farala ma do fene ya jira ka fo ka kila ni soja ko baye olubolo nambore amta ka Espagne jamana kan to ngona ke ma binandu nyogo liye jikan kansara soro ni dogo français nyoro kono nala femi Espagne babulu mbe wole ko kanari wale enkara tenendo wulika jo kera sena la kana tigila mo fe wala saka seka demeta ka nyesini manunuma ngajira la ka foko manimato ala folo nambore na amta ka gana jamana kan femi dabal banko ye min kera gana ka obolo ni echela ka ko folendo e nale ere to elinja ajira la ka foko chrétien dina tigila madu ko ni chako folyan ko aramaden suko tubli ne taraya abolo wati nani wale enkara sigidala mawo ye wole bla fini tigila ko mo ulika na seka obolo da kumi ya to ni aramaden suko tubli tarayi abolo nambore na amta ka kongo jamana kan femi ye kongo jamana ye ule ajira ka fo uluka dabal banko no nala balma ma
maa fila n'olu ye balima cɛman ni musoman ye a jirala k'a fɔ ko olu furula ɲɔgɔn ma kun min y'a to k'u furula ɲɔgɔn ma o y'a jira k'a fɔ ko depuis ko olu mansa filaw tanyara ko olu ye gɛlɛya caman sɔrɔ o de la olu y'a to walasa u ka se ka di ɲɔgɔn ma nka nin waati n'a jirala k'a fɔ ko den naani de bɛ ni maa fila in bolo wa fɛnɛ k'u b'u ka furu la a kɛra dabalibankoba ye Kongo jamana kɔnɔ an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kun ye an bɛ dugawu kɛ Rabiya la basi lafiya diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Ala k'o sabati min ka dɔn ka fɔ an dusuma kasalen an ka musokɔrɔba ni y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mariam Tarawele la ka bɔ ɲɔnɔ Bekati kunungo Masaramani y'ale wele ni y'an yɛrɛ ba de ye an ka musokɔrɔba ni ale sin ta sin bilaw don an bɛ dugawu don k'a ye Ala ka barabara nɔgɔya ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ɲɔnɔ n'a lamini kunungo Bekatikaw fɛ selifana waati a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra Mariam yɛrɛ fatura ka si to sanji 70 ani sanji 3 la an bɛ dugawu kɛ Ala ka barabara nɔgɔya ye ka koto nɔgɔya yɛrɛ ye